Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين آمين. أيها المشاهدين الكرام أحييكم بتحية أهل الجنة ala wahya salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambaden Shirifla TV lagebo amo funinka wale nyumando ka deli ala fe aga hinena ka kishi ako jiri ni au kelingele na bela jalenka kerengere ni ala wajulu kene kanumbaw niyaye mali jamana na faba konna na Bamako bankoni jangine bukula ala kira alayhi salam aba fanyena ka kuma kansan mona kuni ana mande fatula ka bara bebi tike ma funa keri ka bara kelen sabai abo bara kelen saban dola ikata ka bono nyuma utiko minumbu hakili tuila ka saraka uboye anika duo donke yi ode hukum konnana Umar Tarawele anika fara abalmanka uye wajulu kene basiki uka chokoroba ye baisu Tarawele ala ka hinala mungoso ka duo donke anika hinenyininke chokoroba nye anika fara uka slame fure bela jelenka siki labenu fe ka be janvier kalo masamba fla antan kononton mi hukumu konnana nu ye wele bla sinji siraw teri siraw bara nyon siraw ani jonyoko siraw bela jelema mungoso ukana fara nyonka ka do donke uka chokoroba ye anuka bambatoyi kene nyanamayala anga ustaz bafe Sheikh Fadil Yusuf Tarawele ay mi soro kene kanini au ka janko shiria ayo salamu ala kanga bato mene amen ala ka heraw kan amen ala kan funawja amen anga nyini fen ala ko nogoya amen an joro ko nan sirango ala kan kishama amen limaniyaw ala ko jidi amen ala ko kaka ala ya bunya kama amen kirana sokam amen bishulla horma kama amen ankara mo bunya kama amen salli ala rasul wa sallim rawre ola ambi ala fu kaka ala minni foli kaka sikatala ka ala barkada kosoba ala minni barkada kaka kosoba ka salli dafawla so khayra maka node muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana sodungew kaka ana ka saybaw sikatala ani mamunun tugulala ni nyumanyai ka se kiyame joduma sikatala nambolay ambi foli kerengere nam ka nyeshin anga sigida dugutigila kawma sikatala ona kaka ana alimamiw ana dina nyefolaw sikatala nambolay dum nam ambi sigida mina ambi foli nyeshin ashijawma sikatala ona kaka ana demsaw na makorobaw ka nyini ala fe nam shini kenya bi ala bulu sutra bi ala bulu garziga nyuma bi ala bulu sikatala ala ko kalfa anuma amen alasa bishuina ansigi ni keneka nam sababu de yake sikatala odo ambalimake ani anje nyonke awo ana barake nyogo ala ka dina nyaname ali saraka nam no de Omar Traoré ana balimaw ana sindiw nam ana barake nyogo dina saraka sikatala ani hadamadiya saraka olo de ni kenen kerengere tiens ka sigi bishuina ka ke do don kenay nam ani ala deli kene ani ala wele sikatala ka nyeshin o ka bamagato ma sikatala odo kerengere ni nyana anfa nam ni oye Baysu Traoré sikatala ani ambalima muso no de Tata Traoré tiens o ya kanu bishuina ka kene sigi olu de togola tiens odo
ama fongo kenen abi bambagato betogola Allahu akbar Traoré ndi ya sigile ni kene kambi cheoche bia muso bia nam ikaseni ka kodoni ka famu mi sigiya ambe bi duma kono di sikatala jien dane biche nam mogode bi labeke ka wuli kana janaja kene kan kibina do nyini nga ere mi mina kene kan ire ka dala indana imana do dola mawere bita itake sikatala Traoré ukoso juru do mindo abisara sikatala Allahu akbar ala isayada kanyana mayada sikatala akwaya ke ka damunga nam ko jasa aka an la jarabi jomina ke nyumangelay nam jani ali alaka wele kasima ko mana awmine ame wuli ka jode ka ambi suma nyini ama ko la da chogodi odo saya fana bi ka balu awna de aywa Traoré am besigile do doma kono de la sikatala o munum blala anye amba nyine ala fe nam o dayro alaka suma amin afaka o yango kitimina nam alaka noya anu amin anu bita jamima alako noya anyere amin kena min fle ni ambaka ani kena chama manga ay sikatala wala niyame ansar nam on jerla ka faranyonga here ani here tanadila odo ni mi here soro nam ami je kana o here ke bunye kono karama kono sikatala ni mi fana toro soro ami je kana o toro ke nyonve bunye kono karama kono ka toro kla ani nyonche sikatala ulbali odo tabulu bi ansar la digi nga tabulu geretike ansar yere ay sabu awnga bara be ala kama bara udi sikatala chemunu biya musomunu biya munu nana organisation bara uke nam munu nana kalima da uke munu nana wajuli keneka mashima na ya koni mana nam ko juguya do be do ini Umar na balima uche ay la bal au contraire nam Umar yere ya kanyana maya bede bla dine imbara kama kerengerne nyana avla quartier minano ye jengene buguyi sikatala wala odo cheoche ton damine ya iya damne ka le to akono sikatala wa halibi nimi mafaraka chesrika o mabwala ay nala yo de nyongona di mamima edale ikaburu kono nam mata foko do oti do iye nga ibi hakilla sigi mine do kono sikatala libali ema nabila Isa alayhi salam dondola atemeto kaburu dola aye salamu bla ka foli ke kaburu dola kaburu solamawi nam oyen nabi nyuma kala dai no sela kaburu dola ubi joka do oke useko damajirala Isa klala odua udona ala yesritike ka keshfuke ka bo ani kaburu doche anyami chekoroba desele dola o kaburu kono nam adekunedu Allah halaya bechenedu Allahu akbar toro baka nyani baka chekoroba yi senza agerla Isa la Isa ya gininga nam akoni kaburu do bayina ya ashu bella halaya kan etai Allahu akbar munye keta nyafo Traoré akon nabilla Isa ma femi yenketa nam ako te fendugo lenye comme ala kan nabi nyumanyi ala e kerengere ka e chima bi jasa nan deme toro mi minga ko bonga Allahu akbar hakka libali Isa ya nyininga nam akon nabilla Isa ma ko ne sane nyinanche akwa bi sanyiri ka chama bo Allahu akbar
nga Isa anw banbagatɔ minnu bɛ kaburu kɔnɔ yan anw wuli o wuli ka na an somɔgɔw lajɛ u ka duw kɔnɔ ka na an teriw lajɛ ka balimaw lajɛ ka jɛɲɔgɔnw lajɛ u b'an sama ni sarakati ni ala wele ni duwawu min ye ne na o na ne bɛna sɔrɔ n denw ni n balimaw ɲinɛnen don kɔ u ti foyi sama ma wa n na o na ni jigilatigɛ de bɛ sigi n bɛna n da n kaburu kɔnɔ yan Isa o de ye n lahalaya tiɲɛ o de ye n jigi tigɛ o jigi tigɛ de warala n kan o de ye n kɛ ta su tɔw cɛ la kaburu kɔnɔ su ni maa kan ka hinɛ ka makari an kan ka hinɛ sama olu de ma maa si ti sa ko i ka ɲuman kɛlen k'i bɛ ɲaga la ka t'i da bɛɛ bɛ nimisa wa bɛɛ yɛrɛ bɛ jɔ i ka ɲuman kɛlen na i selen ye e b'a nata ni se kun b'i ye ka segin ka na i bɛ dɔw wɛrɛ kɛ ka fara a kan diɲɛ adamaden nɛgɛn kojugu a faamaya a bonya a dawula a karama a tɔgɔtigiya a si tɛ laban n'ala ye diɲɛ bɛɛ ni i la a fɔ foyi ma k'i ye i bɛ ala bɛn ɲɔgɔnya don min na n'i ye ala bɛn ɲɔgɔnya k'a ye i ni ala cɛ ka ɲi i kisi la i kunna jala ala y'i bɛn ɲɔgɔnya ko ɲɛ i lafiyalen bɛ kaburu kɔnɔ o dɔ de i b'a fɔ ko ala ni ce Sayidina Umaru ko ten a ko lahara don ni wele da la ka bɔ setigi ala yɔrɔ ko maa o maa bɛ lahara kɛnɛ kan k'a bɛɛ kisi la k'a bɛɛ ka don alijinɛ kɔnɔ ko mɛ maa kelen de bɛ yen k'o bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ ko ale Umaru hakili tɛ sigi abada n'a y'a sɔrɔ ale ti o maa kelen de ye jama cɛ la anw ye mun kɛ an ye mun labɛn an bɛ ala ko min yɛrɛ la anw ko fɛn kana fɔ an ma o kama seli sun jaga hiji ala bato don nka a sigi min mun kan jogo o jogo min ni kɛlɛ ni bɔka bibi ka kɛ o nɔfɛ cɛ minnu jɛrɛla ɲɔgɔn kan k'u b'o defan an bɛ o cɛba dɔ de fa ka kɛnɛ kan bi ale bɛ yɔrɔ min na bi ni seba ye nin kɛnɛ tɛ wuli kuma min na cɛkɔrɔba ye nin fɔ Isa ye Isa jigila misɛnyana a hinɛ y'a minɛ a y'a ka taama to jigi a seginna a selen a ye cɛkɔrɔba denw ɲini fɔ k'u ye a gɛrɛl'u la a y'u ɲininka a ko yala aw fa sala ko an fa sala a ko nka mɛ aw fa sa ni ɲinɛn cɛ a ye mun ni mun k'a ye sarakati ni ala welew la den ko Isa ma ko anw bɛ yɔrɔ min na yan anw fa sa ani bi cɛ se yɛrɛ ti anw ye jango k'a di maa ma Isa ko sarakati sirilen tɛ se la seko damajira don e bɛ jɔ min na dɛ o de ka bon kojugu nka i bɛ ɲaga min na kuma dɔ la o tɛ o bɛ taa bila yɛrɛ yira minɛ kɔnɔ kuma min na Isa y'o f'u ye Nabila Isa y'o ɲininka ko aw fa sa ni ɲinan cɛ a bɛ mun baara kɛ kamalen ko anw bɛ yaala de ka fini nɔgɔ de minɛ an bɛ t'o ko bada la n'an ye fini nɔgɔ sɔrɔ don min na ka ko an bɛ dumuni kɛ n'an m'o sɔrɔ don min na an bɛ si kɔngɔ na a ko anw fa sa ni ɲinan cɛ an b'o la nɔgɔ de kɔnɔ a ko nka mɛ tɔɔrɔ min bɛ aw kan n'a b'a bɔ yɔrɔ dɔn a b'a essayer k'a tɔɔrɔ wuli ka bɔ aw yɛrɛ kan kamalen ko Isa ma ko mun y'a s'a ma a ko aw ɲinɛni aw fa kɔ k'a to dekun ni tɔɔrɔ la k'o to jigilatigɛ la walahi aw jigi ti fa balimakɛ i den joli sala teri joli sala balima joli sala ne yɛrɛ t'al'u da ni ɲinɛna u kɔ wa da la i mana ɲinɛ maaw kɔ cogo min na don dɔ la ɲinɛ mi kɛ e yɛrɛ kɔ ten diɲɛ da ni bi cɛ su dama de bɛ ka taa ɲɔgɔn bila kaburu kɔnɔ k'aw kɔ don ka n'u sigi ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ
de kama Nuhu alayhi salam a ɲininkale diɲɛ na a ko ale Nuhu ye diɲɛ ye de i n'a fɔ maa min ye so jɔ k'a kɛ bulonda fila ye i taamana i donna bulonda kelen fɛ ka taa bɔ tɔ kelen in fɛ a ko ale Nuhu ye diɲɛ ye ten a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ de o kɔrɔ ye mun ye duumɛli yɔrɔ tɛ mɔgɔ ti duumɛ yɔrɔ min i kan ka mun labɛn ka bila i bɛ taa duumɛ yɔrɔ min ka yen labɛn fenêtre ti kaburu la porte t'a la courant t'a kɔnɔ ventilo t'a kɔnɔ carotte d'a kɔnɔ n'o dala ka peut-être n'o dala kɔ kan de ni maa y'a ka ɲi kɛnɛma mɔgɔw de n'a ye nka e min b'a kɔnɔ min bɛ e kan e yɛrɛ b'o dɔn i ni Ala cɛ a ye to an ka labɛn dɔ kɛ ka bila ni maa kun bɛ to diɲɛ kɔnɔ ya bada kira min cila Ala fɛ kira kun bɛ to yan kira bɛ min kira denw bɛ min a mɔdenw bɛ min a ka sahabaw bɛ min ninnu bɛɛ taalen da an bɛ taa jɔ o kaburu la ka dugawu ɲini laban yɔrɔ min bɛ an na taayɔrɔ laban min bɛ an na bɔgɔ in jukɔrɔla don ni maa min y'a kɛ k'a ɲɛ i taare don min na maaw bɛ te i da ka bɔgɔ k'i ka u kɔ don i la n'i m'a kɛ ka ɲɛ i bɛ min sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ da t'i kunna ka kuma a ye nin zamama abada ni da kun bɛ su kun ka kuma wallahi ɲɛnama dɔw kun tɛ suna Isa ko ma deko min ma ka b'a dɔn a ko aw ɲinɛni aw fa su ko k'aw to jigilatigɛ la wallahi Ala tɛ hɛrɛ k'aw ye Ibrahim bun Adham ni Basrakaw ka kuma tɛ u k'u bɛ Ala wele Ala t'u ka dugawu jaabi Ibrahim bun Adham ko ma cogo di a ko aw taala a ka su don kaburu la a ɲinɛna u kɔ o de kama Ala t'aw ka dugawu jaabi kira ko alayhi salatu wassalam i dɛsɛlen kɔda ka dugawu kɛ i balima ye a kɛla i denkɛ walima i muso walima i teri walima i fa walima i ba i dɛsɛlen ka dugawu k'a ye k'a to kaburu kɔnɔ ni waati kunna se t'i ye ko i k'i jɔ jumasu o jumasu i ka arakan fila seli k'aw kɛ dugawu ɲini ye ka ɲɛsin u ma kaburu kɔnɔ k'o ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ misi dali k'a faga o ka bɔ Ala bolo ni o ye sabu o bɛ kɛ ni ŋaniya min ye hinɛ da don tuma min na Isa ye nin fɔ denmisɛn ninnu ye u siranna u ko nabila Isa ma ko an kan ka mun kɛ an kan ka labɛn jumɛn kɛ n'o bɛ kɛ sabu ye an fa bɛ lafiya o lafiya kɔnɔ anw jigi yɛrɛ bi fa Isa ko ma ko dɔ wɛrɛ tɛ aw bɛ taa ba min na ka taa fini ko a y'a lajɛ dugu in kɔnɔ ya sigida in na ya maa minnu bɛ yan n'u hitajiyalen don ji la o min tɛ sa n'a bɛ t'o ta ba la a y'a labɛn aw denmisɛnnin damadɔ a ka tile kelen walima tile fila a ka ji ta a k'o di maaw ma fi sabilila a k'o kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin aw fa ma kaburu kɔnɔ a ko wallahi o ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ aw ka si ka seli kan bi denmisɛnw ye o labɛn de kɛ u ye Isa ka kuma laban to u wulila u bɛ jitala k'a di maaw ma u seko damajira la kɔrɔkɛba yɛrɛ taala bɔ jardin dɔ kan funankɛnin fila o y'olu ta ye u fa sala jigi t'u ye jardin in commencera a bi ka tiɲɛ a gɛrɛla olu la a ko nin ye jɔn de ta ye a ko anw de ta don a ko anw fa sala se t'anw ɲɛ ka jardin in labɛn a bi ka tiɲɛ girideni tɔ minnu b'a kɔnɔ an bɛna olu de tigɛ ka taa an yɛrɛ balo n'o ye a y'a balima tɔw wele a ko ni baara bɛ an na n'o bɛ an fa tɔ la nɛɛma dɛ an ka hinɛ nin denmisɛn ninnu na k'u jigi tugu k'u ka jardin sɔn k'a d'u ma don o don o hinɛ ani o makari olu bɛ baloli min kɛ o la dɛ o na kɛ hinɛ ni yafa ye an fa ma a kaburu kɔnɔ u y'u labɛn u ye jardin sɔnni daminɛ kabako ye min ye o jardin o y'a sɔrɔ
ko ɲɛ minnu b'a kɔnɔ n'o de y'a jiboli siraw ye jɛgɛw ni tori minnu bɛ yen n'olu commencé mɛ u bi ka sa olu dɔw bi halu la u labɛnnen don u bi sa sini walima sini ŋɛnɛ denmisɛn ninnu commencé la u bɛna jardin in sɔn o jɛgɛw sali bɔla a ma toriw sali bɔla a ma dandanfɛn olu tilala ka balo ka si sɔrɔ olu ye nisɔndiya ni balo min kɛ o sanyɛlɛma Isa selen kaburudo la a jɔlen a ye Ala wele daminɛ a ye cɛkɔrɔba ye lahalaya la min t'a kunuma ye a nisɔndiyalen don a ye Isa fo k'a barikada a ko Isa i ni ce i ka kununko ɲumanya la a ko Ala k'a kɛbaga di i yɛrɛ ma ni maa jigilatigɛlen don kaburu kɔnɔ su jigilatigɛlen don an k'u sama ni duwawu ye an seko damajira la e b'i labɛn sɔgɔmada kelen walima wulada kelen i b'i ka to ta ka quartier dɔ magɛn walima ka dugu dɔ magɛn a kɛli faso ye walima a kɛla yɔrɔ yɔrɔ i bɛ t'i jɔ k'i balima dɔ banna a kɛli kɔrɔ ye walima i dɔgɔ walima i sigiɲɔgɔn dɔ i bɛ n'i jɔ a denbaya la ka duwawu k'u ye ko Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma e yɛrɛ b'a denw n'a musow lajɛ olu hinɛ b'i minɛ e yɛrɛ b'i bɔ i bɛna so i kun suulilen i b'o labɛn min kɛ dɛ ka taa foli kɛ e yɛrɛ k'i labɛn don dɔ la e bɛna ntanya maa wɛrɛ bɛna o ɲɔgɔnna foli kɛ i ka so juru min don a bɛ don wa a bɛ sara saya tɛ dasi pan kira y'o de fɔ an ye a denmuso Fatima ma a ko uskuru hadima lazat wa mufarriqul jamaat wa muyatimil banin wal banat a ko n'an ma miiri jigi fɛn na ko an ka miiri jigi damu burujaba la o ye jɔn ye saya mɛlɛkɛ Azrail cɛ min mina n'a bɛna jama fara jama bɛ girin karamɔgɔba min nɔfɛ walima alimami min nɔfɛ walima dugutigi walima maire walima juge walima député walima président k'a kunbɛ k'a tare jeliw bi kule a la bɛɛ b'a ka bonya fɔ k'a ka ɲumanyaw fɔ n'a bɔla gardiw b'a kunbɛ fa bɛɛ jama bɛ girin o min nɔfɛ saya bɛna o ta ka bɔ aw cɛ la a bɛ tila ka bila ɲɛ ka taa don kaburu kɔnɔ ka bɔgɔ k'a kan gardi minnu tun bɛ si a ka da la olu bɛ ɲinɛ a kɔ ka t'u da o musow kɔrɔ hali o don a t'u ka dumuni bali jangu ka ji min a ye faamaba kunbɛ a ye alimami ba kunbɛ a ye dugutigi ba kunbɛ saya nabaliya de don a bɛ kunbɛ cogo min wa ɲabi k'a ma don dɔ la fana k'a da bolo ni ɲɔgɔn cɛ ka taa da bɔgɔ jukɔrɔ saya bɛ fɛn bɛɛ ban diɲɛ da ni bi cɛ fiɲɛ dɔ mago b'a la a ka yeli kɛ o de y'ale ka nata ye n'ale ye yeli kɛ don min a bɛ nisɔndiya sabu a b'a ye a nana diɲɛ kura kɔnɔ a b'o cogo kelen la maa min ni sen da kɔrɔ n'o bɛ ka taama ɲɛɲini n'a ye taama ɲɛ sɔrɔ don min na a bɛ nisɔndiya sabu a b'a ye ale ye damu kura sɔrɔ diɲɛ na o cogo kelen la tulo gere o mago bɛ kuma mɛnni na n'a ye mɛnni kɛ don min na a b'a ye a nana diɲɛ kura kɔnɔ o cogo kelen fana na banabagatɔ mago bɛ kɛnɛya la ani lafiya n'a y'a ye bana min b'a la o banna a bɛ nisɔndiya sabu o y'ale ka nata de ye diɲɛ so kɔnɔ fa n'a yɛrɛ mago bɛ waritigiya la koyi n'a ye wari bugunen sɔrɔ a yɛrɛ bolo don min na k'a ye ale tɛ hami balo la a tɛ hami siyɔrɔko la a nisɔndiyalen bɛ si sabu ale b'a ye a nana diɲɛ kura fana kɔnɔ wa nafolotigi o mago bɛ tɔgɔ ni bonya ni dawula ni faamaya de la nka fɛn jumɛn min nin bɛɛ ban fɛn jumɛn min nin bɛɛ tunu fɛn jumɛn min nin bɛɛ nege bɔ i la saya ale de bɛ nin bɛɛ kun cɛ e ma ye Nabilahi Dawud ka to a ka masaya chaise kan saya selen a ma Azraila nana don a kan a ye salamu bila a ye maa ti don faama kan n'i ma diɲɛ ɲini o i bɛ diɲɛ de ɲini ni diɲɛ dil'i ma i bɛ don saya mɛlɛkɛ n'o ye Azraila ye a nana don ka t'i jɔ Dawuda ɲɛkun tilenna a ye salamu bila Nabilahi Dawuda ye Dawuda y'a ka salamu lakanda
asigila ka masaya shezika o yoro be afarikanshi utamana ajatkela asrana Allahu akbar Dauda ko akoni ne chukokoroyi ay akoyala join saya meleke ko amanu azra ilai akoyani kanyi ngali kiranye jonyi akoyala kabir ebi kani masaya shezika ya ne nyogona ma de lakana fulike ilawa Allahu akbar Dauda ko amako madelika ke akode yembla ngini ngalila akono madelika ke minjini ngadda kurnya kili Daud nekele ki fo ay munke ila wala ako tiena ika fuli ay njatike kan fore kan shi utama ay la hala ya be changer ako nabi Allah Dauda ma ko ni okela ila eren nabi nyumanto oye ebla mine jumen gono oye kala jumen di ema kan ne ko fo Dauda ko ama ko tamashin bi fengile minna alaka dukulu safe alaka danveuna akoy saya meleke de no azra ilay akon nabi Allah Dauda ma ko mafli akon nedo sikatala Dauda ko ama ko Azrail akoni nakunye ne de ni minali akon ne malabe ne malabe wala Dauda ko Azraila ko ama ko malabe ako aish akon ne kunda dongo asila ala odi fo qur'ane kono ako kol innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wala akwami ka boli saya minyede anga sigina ya bina nkumbe eya me jiedani bi che ko jonga wartiya ya balikasa jonga tokotiya ya balikasa jonga bunya ya balikasa dawla e jon balikasa fane e jon balikasa masiye trawre mamina yini fo Dauda yini ngalikala azra la ko ma ko Daud akoni e kuma labe ne bi feka don esi nyomi nga dufla ini koroche ako obimi Allahu akbar Dauda ko ama ko sala ako minga dufla ini klebi chedu ako fana sala ako yela olu saya watio olu ya fo ku kun labe nawa Allahu akbar ay Dauda yidade galera ako Daud ala kala tiga min ni ala ni obula ka dukulu safe ke bi wati min balu o dafala Allahu akbar o yorobe ayem masaken ni min ka to aka masaya shezika Allahu akbar Allah jien bi ban sikatala ni jien ti ban aw munun flaya am fona do de ko an de place u soro sikatala Allahu akbar exemple sur may jumenyi wala kunungo ere kumi boka bi ke ifa no fe ko baba sikatala bi ma dogara bi ka fo ere ma ko baba o etali ka baba itala blami ayo itali tabla yoro minde idem fona bi ti blai sikatala saya silenti shila ay asilenti fuila doron illa be dobe wati be sangabe Allahu akbar sikatala je dani biche wal yu chama talida munu me ni banabagato nana duma nu yu tiga da kuna ka do ka bana bi keneya ga bana e olu yere mene olu sala Allahu akbar sayaba wati doronde bulu ijigi bi doka ko bi sa hake do balu ebe balika wele so ma da kile wala ma wula da kile ko fatula e rabe ni ko munyamine na ma fiye ka ngulo mi ka dimi abi fiye ka to l'accident
Chama. O ɲɔgɔn joli kɛla Kacha. e welela i teri joli su la i welela balima joli su la Chama. Allahu Akbar. e jigi tigɛ su joli don Allahu Akbar. Kacha. ni diɲɛ ye maa min nɛgɛ Nam. fɛn min nɛgɛ Ay. wa ni maa min yɛrɛ ye i yɛrɛ nɛgɛ k'i bila diɲɛ nɔfɛ boli la i ma bila fɛn nɔfɛ boli la dɛ a bɛ tila k'a fori k'a bɔ i kɔrɔ don dɔ la Allahu Akbar. n'i m'i kɔ don diɲɛ na don dɔ sɔgɔmada fɛ i na i kɔ don a la wulada dɔ fɛ walima su dɔ fɛ walima tilegan dɔ fɛ Allahu Akbar. Traoré. diɲɛ nin dɔrɔn pe de Tiens. Allahu Akbar. n'i ye surafana bɛɛ dun Nam. i tɛ daraka bɛɛ sɔrɔ ka dun dɛ Ay. n'i ye tilela bɛɛ dun i tɛna wulalafana bɛɛ sɔrɔ ka dun Tiens. Taka doso. Allahu Akbar. ni kalo bɛɛ jɛla i ɲɛna kalo bɛɛ t'i sa i ɲɛna Skatala. wa san bɛɛ mana jɔ i ɲɛna san bɛɛ t'i yɛlɛma i ɲɛna Skatala. Allahu Akbar. Libali. الإنسان في الحياة على خطر Allahu Akbar. Wala. hadamaden bi balo la diɲɛ so kɔnɔ i bi danger de la danger kɔda Tiens. i t'i sa cogo dɔn i t'i sa yɔrɔ dɔn wa i t'i sa kuma dɔn i t'i sa heure dɔn Ay. Allahu Akbar. fɛn bɛɛ bi ala bolo wa a y'a bɛɛ programme k'a bila ni min kuma sela o bi ban Skatala. anw de bɛ ɲɔgɔn jalakiya bana min yɛrɛ kuma la ni kun t'a fagali bana ye n'a kun sera docteur ma o kun b'a furakɛ docteur yɛrɛ bi ka sa o Allahu Akbar. Skatala. Wagasa. Traoré. ni maa bi furakɛ diɲɛ kɔnɔ président bi furakɛ dɛ Skatala. nga saya ma se olu ma se ka saya de kunbɛn kabiri i ye e yɛrɛ kan ka da la ko saya bi kɛ Tiens. Libali. Skatala. wulada kelen walima sɔgɔmada kelen walima seli fana dɔ walima lansara dɔ wele b'i da ko a ye na an ka karisa ka janaja kɛ ko a bɛ kɛ misiri jumɛn na misiri bɛ indiqué jama bɛna jɛra ɲɔgɔn kan i su dalen kunna i nimisalen Skatala. Allahu Akbar. o don n balimakɛ e min dalen don walima n balimamuso e min dalen don walahi ni i su dɔn jama kɛla maa 100 ye walima maa 1000 min b'a la n'o yɛrɛ miiri bɛ i su dalen la o tɛ tɛmɛ maa 4 kan Allahu Akbar. bɛɛ kɔrɔtɔlen don an ka tila an ka taa an ka baara la nin ta banna na bɛ taa nin bila wa an b'an kɔ don Skatala. diɲɛ den dɔn fa sala ka nafoloba de to a kunna ka se bɛɛ to a ye Wala. fa salen ale ma foyi miiri a b'a yɛrɛ ja diɲɛ kɔnɔ cogo di fa sala ka nafolo min to a ka baara fɔlɔ a ye baariw jɔ ka gulɔmin yɔrɔw dayɛlɛ ka tila ka sungurubaw a b'olu invité chaque samedi soir ale bi teriw wele ka jɛɲɔgɔn wele a b'a bɛɛ servi wa a b'a bɛɛ wari sara ko wari min b'ale bolo a m'a ɲini ko maa ma sɛgɛn ka fɛn min ɲini i kan k'i yɛrɛ ja o la Allahu Akbar. Subhanallah. ala ka kɔtɔbaga ɲuman di bɛɛ ma Amen. an filɛ kɔtɔbaga ɲuman dɔ de ka kɛnɛ kan bi Traoré. Dodo. a y'a jija a ka lamɔn kɛ ka bila dɛ wallahi saya bɛna bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bɛɛ ɲɛ tugulen don Tiens. nka n'i donna sigara la don min na i ɲɛ bɛ yɛlɛ Allahu Akbar. ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ Tiens. jɔn dalen sigara la i balimaw cɛla teriw cɛla musow cɛla denw cɛla jɛɲɔgɔnw cɛla bɛɛ bɛna jɔ k'i lajɛ u b'i hinɛ minɛ ala bɛ fɛn fɔlɔ min n'a b'o pilaki jɔ i ɲɛ kɔrɔ o de ye ko lakad kunta fi ghaflatin min haza fakashafna anka ghita'ak Allahu Akbar. fabasaruka al-yawm hadid Tiens. Traoré. e kun ɲinɛnen don nin don in kɔ dɛ sinzan kun bɛ e ni nin cɛ a sinzan faralen filɛ Allahu Akbar. i ye ɲumanya minnu kɛ i b'a ye o ti bɔli kɛ Tiens. jɔn mana da sikara la i ka baara ɲuman baara jugu a bɛɛ bɛna jɔ i ɲɛ kɔrɔ i n'a fɔ télé écran i b'a lajɛ de ni a sela juguman ma i b'i ɲɛ cɛ k'a bɔ a la Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Traoré. ni ɲuman nana i b'i ɲɛ yɛlɛma k'o lajɛ sabu o de ka di ni ye Skatala. o de kama a bɛ f'i ye ɲuman kɛ a to maaw k'a k'i la a t'u k'a f'i ma kan'a kɛ maa la kan'a fɔ maa ma diɲɛ bɛ ban Allahu Akbar. Skatala. Amen. Hakan. diɲɛ maa o maa nɛgɛ walahi a bɛɛ nimisalen dalen don Tiens. nka nimisa a tɛ nafa ɲɛ Ay. Taraka dango. ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko yalhakumu takasur Nam.
hatta zurtumul makabir an dola waso jala de la ani nyonje fandala kata an kunda kaburu ko Allahu akbar skatala jeen drompedi nga navolo basoro nga joro soro nga togo soro nga bunya soro jeen ni ndron togo tigi chama dale do kaburu dola chama navolo tigi koro chama dale do yi chama dale mbi ibiti jow kaburu la iti foyi min ngere kashi kaunte Allahu akbar bawni tore woni saw o damolu de chelay ni mama nyawma ka binshin ka bo kaburu kuna o bu da kaburu jukoray bin bi fala kanyi baw bi ta sugona ka kanyi abi shuru ka du klo kono ma tula mi ma fo kway nyama ka ninketa ay c'est Allahu akbar jien boka bi kana so akin nege Sayyidina Ali Badara Saja Dondola wulila ay Madina du beta kilingila bika munumunu amununu ne Madina du kono Ali taala laba ay duye olu yele on dugale do yele mimenayi na dona minguna bay yelente o yele dugale do na dona minguna bay yelente o dugale do Ali ye du yala du klafa klale atala katiyela sorofo kaburu dola Ali jole kaburu dola ay kaburu laje ka dibil laje ka dugu laje ka yele laje Ali dakurnya sabade fo jole wala wala a jole kaburu dola Ali ko chogodi ako buyutun sakanat amwalun qusimat nisaa'un tazawwajat wa nimna ala furshikum famal halu ma indakum Allahu akbar wala wala ya Traoré akwa damini kaburi ngono ya buyutun sakanat ay dumunu njo ahalala warula washiula sego dama yela de kodi toro bekono ayo dumin njo kabla aka don shibagere sor la dununa aka cheso kled la magerewma minti awi skatala amwalun qusimat ay na volo min nyini wonna volo klala ko ke chen Allahu akbar skatala nisaa'un tazawwajat ay musumunu furu chegere yolu furu lu nyina na awko aya akwa damini kaburi ngono ya Allah hala mi awun jiyen so mawbulu o de ni ka fo awi o awere bi Allah hala juma mi awbulu na bo fo jiyen mai wala wala Ali joy sangake ako wallahi فلو استطاعوا تكلما لقالوا تزودوا فإن خير الزاد التقوى أجولي سنك أقولني على مددي شومك كما والله كوك نافوري كوان سرا علاني كوا علاني سراني قدا ودي joki labe ka sorofana labe ngabla irenye ibole mauchela vitamin soro irenye kone ni nglanga bla ko ala nichi e joligla nere joligla Allahu akbar balaw mi bama ko yambi adugo mi jonna ay beba kalamo skatala sanjoli abi sambi sababo ankara mo Sayyid Sharif Usman Madana Haidara abi ka weleda skatala wele jumendo dutigiw chagorobaw aya deun ladon ayu lamo ko nyumana aywa oflala nam ako du bakelembe chagoroba bo kono ko ngame o du deun olu fausaledu skatala ayafo an fe ya Mali kono o ko ne yiningali ke ko 90% musulmans ore kun noteledu mais do fara laka skatala o jamana de kono kafiri jamana bolison jamana nti ala fe jamana dine ko wela jamana mina jamana becela farafin jamana wala Malidu skatala donenu ngawna tabbe lagoshili mangutu chen dame chen dine lagoshi o sabat la yoro mina jamana becela bi kafiri jamana ni chrétien jamana uchela o de kala Mali fana yi wallahi hakka
jamana bɛɛ diinɛmaw bɛ bonya jango alimamiw maliyendenw de labɛnnen don bi k'u ka alimamiw fa ni tile 3 in na alimami 3 de fagala sisan ka muru turuturu la k'u fa u tatɔ misiri la ko nasina an kɔrɔ u ko numurubugu la u ye gazi fiyɛ alimami na k'u ka moto minɛ mais e ka ɲininkali kɛ bani jɔn denw de bi ka nin kɛ chrétien denw wa walima bolisɔnna denw de du jumɛn bɛ Bamakɔ yan ko maa bi taama ka t'i bolo jɔ nin du la ko nin ye kafiri du ye n'i y'i bolo jɔ a la n'i sendigɛ m'i kɛɲɛ wallahi u n'i kunci bɛɛ tun ye silamɛ ye bɛɛ tun ye waliyu ye mais mara ye bɛɛ kɛɲɛ jɛnɛya dati dɔw labɛn ɲamadenw bɛna kɛ dugutigiw ya ti mɛn sabu furu dabila la hɔrɔnya banna danbe tiɲɛna maaw yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininkali la sisan an bɛ ka taa min histoire la fɛn min b'an ka ye fiyewu n'a man ka sɛbɛn o de bɛna sɛbɛn Mali ka histoire la wa a dun sɛbɛnla ka ban i ye alimami kelen faga alimami kelen fagali e ka ɲininkali kɛ sɛbɛnnikɛlaw fɛ o ye mando maa ba joli sale alimami kelen cɛ min kelen n'a bɛ dugu kanda a kelen ka jamana kanda a kelen ka jamana jɔ ka du jɔ e y'o maa kelen fa o kelen fagali o ye dugu joli cilen ye o ye karamɔgɔkɛ min fɔ Misra Yatabari aw ka ɲininkali kɛ a ye kalanden joli kalan anw bɛɛ ye kalan kɛ ale de fɛ yen janni an ka na karamɔgɔ fɛ yan misiri ba kelen min ka seli Bamakɔ yan bi Yatabari de y'a kalan gulɔminaw pedew sunkoroba jatigiw olu de labɛnnen don contre silamɛya nka bɛɛ dadelen don ko Hayidara ye diinɛ gɛlɛya Hayidara ye diinɛ gɛlɛya a diinɛ gɛlɛyala nka tileba in na diinɛ tiɲɛ dɔnna dɛ kafiriw kɛlen ka bɛnbɛn kɛ ka alimami faga suturali bannen an bɔlen k'an jɔ da la an bɛna so karamɔgɔ dɔ ye ne tantigɛ ma ko wallahi a ko Hayidara ye tiɲɛ fɔla ye dɛ a ko Hayidara ko seli tɛ silamɛya ye ko ja tiɲɛ don a ko nin kamalen k'a tun bɛ jɔ premier safa de la k'a bolo minɛ bolo minɛ kana da bolo minɛli ma du i kɔnɔ i k'i jɔ kɛ ni jogo ɲuman t'i la i nakun tɛ silamɛya ye e nakun tɛ ala ko ye limaniya t'i la aladanaya t'i la seli bɛ mun ɲɛ i ye jɔn de ye Ali faga jɔn de ye Usmana faga Omar dun Bubakari Sidiki dun El Hassan wal Hussein jɔn de y'a faga bɛnbɛn min labɛnnen don silamɛya kɔnɔ bi contre alimamiw contre karamɔgɔw jɔn de y'a labɛn kɛbaaw ye mun de kama ala ye suratul munafiqina jigi kuranɛ kɔnɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ Muhammadu ma ko Muhammad iza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhad innaka la rasuluhu wallahu ya'lam innal munafiqina lakazibun اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون أقول محمد ننافق وننا إيمان كان يسور إكسو ولما سلام جماعة ولما مصري كنا ولما وجللا ولما على تفولا ولما ما جابلا ولما مغبلسرلا أبو كلي على لقو والله كي على ككري الله أكبر ولبالي comme Mohamed ala yɛrɛ y'a dɔn e y'a ka kira ye o mais ala b'a dɔn nafigiw bi ka min bɔ u da ani min u dusukun na kelen tɛ nkalontigɛlaw don ala ko di a ko ittakazu aymanahum junna kalikan min b'u da dɛ wallahi billahi u y'o de ta
ko o kɛ kɔtɛrɛ ye k'o dɔn k'o kɛ sinzan ye ka don e n'u cɛ teri ŋaniya min b'u la i kana se k'o dɔn. Ala b'a dɔn. Hakan. Wala. Kamalen min yata bari fa ko u y'a ɲininka munna a y'a fa. Wallahi cɛkɔrɔba in min sala kamalen hinɛ kama a ye moto wotoro de san ka d'a ma k'a ka denbaya balo n'a ye. A ma dɛ o ma dɛ. A kun delila ka voyager ka taa jamana jan dɔ kan Guinée équatoriale. A ye ni ɲɔgɔnna action de kɛ k'a ye polisi saba sɔgɔ a minɛlen k'a datugu si kaso la yatabari kelen de ye intervention kɛ a ka se ka bɔ. Dili dɔ de tigɛla jiri dɔ binna yanni diɲɛ wuli cɛ a ɲɔgɔn tɛ falen o ye yatabari ka saya ye. Maaw tun bɛ bɔ yan ka taa Makan olu ni roi de tun bɛ ɲɔgɔn ye tête à tête. Mali kalanko ale tun y'a cɛba dɔ ye n'a tun ye min bila yɔrɔ min na o bɛ to yen école la i b'a ye ni examen sera DEF la cɛmanninw bɛ boli kɛ musomanninw b'a fɔ ko EPS o de bɛ kɛ o boli ka musow bɔ a la kalanyɔrɔw ka sira kan yatabari de y'a bɔ a la wa gouvernement jɛna n'a ye ko sabu ko musow do k'u ni bonya ka kan wa a y'a bɔ a la. An bɛ ka taa niveau min na anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka diinɛ ko kuma bɛ min yanbele fajiri mana sisan i bɛ bɛɛ kule ka mɛn bɛɛ b'i ka misirima gɛ nka e ka tɔ kɛnɛ ka ci bani sira minɛ i ka se sugubaw la gutɔrɔn minɛ wajuli mana ban i bɛna minnu ye e yɛrɛ bɛ n'i yɛrɛ ɲininka ko ninnu faw bɛ min misiri seli ma jogo ɲɛ saya min ni siran bɛ k'o ɲɛ siranya banna o la a tɔ ye mun ye sisan fo a ka fɔ n yɛrɛ filɛ maaw bolo u bɛ ka taa ni n ye n y'o de d'i ma kamalen min fasala ka nafolo to a kunna n'a ye labɛn bɛɛ kɛ a bɛ kamelenbaw invité ka sungurubaaw invité a bɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ u ye sari n'Ala mago bɛ i la ka i kisi k'i kunna ja a b'i ta i tigɛ ma yɔrɔ jan mais maliyɛnw anw da tɛ an ma kisi le ye dɛ Ala mago bɛ anw na anw yɛrɛ de ko Ala ma an tigɛ bila jango an filɛ quartier min na n'o ye Bangoni ye Mbɛsi kun man ka ye selila dɔ denkun na Bangoni na yan Jibo Kɔti kun man ka ye Bangoni na yan Pɔridimuna denkun man ka ye Bangoni na yan wallahi jamana gɛrɛ mɔgɔw de bina u bina ɲininkali kɛ n'u nana jɔ Ayidara ka yɔrɔ la n'u ye muso langolo tɛmɛtɔ ye Mbɛsi kɛmɛ k'u kun fa ko non ko nin ti tɛmɛ yan ko nin Ayidara ka yɔrɔ de anw bɛ yɛlɛ o la n ko a ye sabali n ko bɛɛ tɛ Ayidara ka maa ye wa bɛɛ tɛna kɛ Ayidara fɛ kira sɛgɛla kira tɔɔrɔla kira ɲanina kira gɛrɛ don min na ka bɔ Maka k'a ka du to yen a y'i jɔ kuluwo de la a y'i yɛlɛma ka Makan lajɛ Ala ye Jibirila bila ka na mun fɔ a ye a ko Muhamad i bɛ ka Makan lajɛ yan ne ka di i ye sɛgɛnni nɛgɛ bɛ i la a ko i bɛ ka yan lajɛ ni mun ye taali de man di i ye wa Jibirila y'a ɲininka a ko Ala ko n k'i ɲininka Ala min ŋaniya dɔn Jibirila kira ko Jibirila ma ko tiɲɛna ko ne tonso ni barajuru bi yan Jibirila ko Ala ko de k'i ka bɔ a ko ale Ala y'a kala ka Ala ya bonya la inna allazi faradu alayka alquran laradduka ila mi'adik ko ale Ala min ye kuranɛ jigi ka Muhamad a bɛ nin segin ka na Maka yan o don i setigilama de bɛ na Bangonikaw ma Ayidara bonya dɛ u y'a bonyalen sɔrɔ ka sɔrɔ k'a bonya ka fara bonyabagaw kan n'o tɛ n'u tun b'a bonya a bɛ min fɔ Ala kota kira kota o jogo de tun kan ka ye bɛɛ ka du la jɔn bɛ yen contre Shérif Ousmane Madani Haidara jɔn bɛ yen contre Ansar jɔn bɛ yen contre diinɛ joli jogojugu mun fɔla
ay janiya dabla ay suyani dabla ay namara dabla ay mogotonyo dabla kele jumɛn min na ani maa min ko suyani dabla le ko bi tɔɔrɔ zo de ma si tama ne ko ay janiya dabla ko ma bɛ i ma dɔ ma si muso ma i ko ye n'a fɔra ye mɔgɔ tɔɲɔ dabila ko ma bɛn e ma mɔgɔ de ma i tɔɲɔ fɔlɔ o de kama anw ka sigiw la an b'o wele de da bangɔni ala ye hɛrɛ min k'a ye ni bangɔni ka den min n'i y'a hɛrɛ dɔn i b'i si ban Ayidara n'a denw ka jɔnya na nka n'i m'a dɔn e na i ta kɛ ko ne yɛrɛ ni Ayidara bi quartier kelen na o n'i taala jamana janw kan i na o bonya n'i sɔrɔ nka an ka cun ka sumaya ko ninnu bɛɛ bɛna nɔgɔya o waati janna ko tɛ kira n'a ka sahaba olu y'o tile kɛ olu bɛ min e y'a ɲininkali kɛ bani fɛn jumɛn fɔla ko kuranɛ dayɛlɛla ko a ma ye kɛlɛ ma kɛ ko baya wa Ayidara ye maaw de bila ka don bɛɛ ka du kɔnɔ ko bɛɛ ka baya kɛ jagoya la wa a fɔla de n'i dala ala la ni i bɛ limaniya fɛ n'i bɛ ala fɛ a kɛ mais kuranɛ to yen hadisa to yen kira ka sahabaw yɛrɛ to yen na i ka ni i jɔ faz a faz e k'i yɛrɛ ɲininka wele dalen ko baya sharti fɔlɔ ye ko an kana fila fara ala kan jɔnw de wulila ka kɛlɛ kɛ bolisɔnna wa mais normalement bolisɔnnaw de tun kan ka wuli Ayidara i bɛ kuma min filɛ i da i n'i ka maaw a bɛna an ka tɔn ci anw bɛ bala an ka bolisɔn de la ni maa kan ka wuli ka kɛlɛ kɛ ka révolter ka marcher contre Ayidara bolisɔnnaw kan ka wuli ni sariya kelen kama bolisɔnna dɔ wulila wa e y'a mɛn wa a ye suyani dabila Mali zon maa fagalaw dakarilaw siratigɛlaw e y'olu wulilen ka fara ɲɔgɔn kan ka na contre Ayidara ko munna i ye nin fɔ wa a ye jɛnɛya dabila e Mali bari sojɔlaw n'a sungurubaw n'a kamalenbaw e y'olu ye arana walima u ka délégation ka na Ayidara ka so i bɛna an ka tɔn ci k'an ka bonya tiɲɛ k'an ka sɔrɔ datugu e y'olu ye Ayidara ka so kɛlɛ la wa a kana denw faga mɔgɔ fagalaw est-ce que olu yɛrɛ nana u yɛrɛ déclarer ko ni nin dabila la ko anw balo bi dabi datugu e y'olu ye Ayidara ka so walima u ka délégation namaratɔw janwanciw a fɔlen kana namara k'i sen kɔrɔ kana k'i bolo kɔrɔ e y'olu ka jɛkulu labɛnnen ye kana Ayidara ka so ko i bɛna an ka tɔn ci ka an ka bonya tiɲɛ wa ko ni kira y'an bila baara ɲuman min na an k'a kɛ kira bɛ jɔn bila baara jugu la diinɛ taabolo bɛɛ tigi yɛrɛ sɔrɔ ye wa e kun ye sunamɔgɔ ye nin ko a ye tijaniya ye nin ko a ye kadiriya ye dɔ nin ko a ye ahamadiya ye nin ko a ye saba'iya ye nin ko a ye ismailiya ye dɔ yɛrɛ ko ale ye fatimiya ye dɔ ko ale ye jafariya ye bɛɛ y'i ka taabolo defa wa bɛɛ ko ale bi tiɲɛ kan nka a ye na baya kɛ cɛ ma sɔrɔ bɛɛ ko o baya ko in ko k'o de dabila jɔnw de y'a kɛlɛ kuranɛ kalannaw hadisa kalannaw mais a bɛ mun kɔnɔ kuranɛ hadisa Usa Yusuf Tarawele ale ka laseliw kɔfɛ kɛnɛ in kuncɛla ni Sheikh Suleiman Jara ale ka fatiya kalankanw ye an ye min sɔrɔ o fana na ni y'aw ka janku seereya Waalaikum salam warahmatullah sigi dɔ kɛ an bɛ jigin ka fatiya ta k'an wasa don na n'o fɔ ala ka lɔngu d'a ma Amin. ala ka barika Amin. ala rasul wasallim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله
لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Umar Tarawele ani ka fara a masaw n'a balimaw kan u kumana cɛkɔrɔba in yɛrɛ kan ani fana k'u ka foli n'u ka bonyamasegi kɛ an ye min sɔrɔ o la ne ni aw ka jɛ an k'o seereya. Ola an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fɔ ni kɛnɛ an b'a organiser san o san ne ni n dɔgɔninw an ka cɛkɔrɔba n'o ye Bayisu Tarawele an b'a wele o la a tɔgɔ ye Yusu Tarawele an b'a wele ko Bayisu Tarawele ola ale ka ban ni san yɛlɛma don chaque 31 janvier mais bani yɛrɛ kɛra 31 12 mois 2016 o la san o san ka bɛn ni 31 janvier ye an bɛ ziara in organiser ka bɛn ma o la an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa sera an ka kɛnɛ ka bɛɛ fɔ ka waleɲuman dɔn an karamɔgɔ Sijani Kɛnɛya ala k'o d'a ma an b'a fɔ ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'an kɛ kɔ mɔgɔ ɲuman ye sala ala nabi ala k'a hinɛ se taabaw ma ala k'a barika don a yɛrɛw la ala k'a sɔn ma k'ala ye ala k'a k'a ye baraji ala k'a baraji mɛn k'a kɔnɔ ala k'a hinɛ se taabaw ma ala k'a mɛn ka saraka b'u ye ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala ka barika don a la ala k'aw ka jɛ banba a bɔra nafolo min na ala ka barika don a la ala k'a ɲɔgɔnna caman fɔ a kɔ ala k'an kɛ kɔma ɲuman ye ala ka karamɔgɔ mɛn an ye an ka cɛkɔrɔba maa ladiri kun don silamɛ kun don an ka cɛkɔrɔba anw dira a ma fo ka taa se a ka donna ba ma maa si tɛ anw fila rɔ ko a ye kɔkɔri sigi min kun an kɔni anw bɛ yafa a ma a yɛrɛ ka yafa a ma a ma foyi ka anw na diɲɛ so sigi la maa sabalilen kun don maa muɲunen kun don a ma fɛn k'an na dɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne tun bɛ tulokɛ k'a fɛ ko mɔkɛ don n'a ye ko kɛ dɔrɔn mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ du kɔnɔ ne de tun b'a fɔ hali sen dɔrɔn ne k'a ma n ko karisa n ko e ka sugurɔ ta ye n ko nafa tɛ la n k'ale ka to so yan a ko ne ma a ko ne nafa tɛ ne ka sugujɔ t'a la a ko o bɛna nɔgɔya ne ko n ko ka da mugan a ko e ma fɔ nafa tɛ ne ka sugujɔ t'a la ne ko n ko nafa kɔni t'o la i na o na n'an y'a fɔ k'i ni sugu an b'a fɔ ko sugu ma i b'a fɔ ko sugu ma ja ɔ ni sugu ma ja n ko sugurɔ t'a kun ye mun ye ne tun b'o mɔkɛ ya tulonkɛ k'a fɛ nka don si a ma dimi ne kɔrɔ ne kɔni ne yafara a ma ala ka yafa a ma ala k'aw ka jɛ ala ka barika don a la ala ka karamɔgɔ mɛn an ye ala k'an kɛ kɔma ɲuman ye ne kɔni ne bɛ dugawu min kɛ o y'o ye. Falhamdulillah ni kun y'an ye Bankɔni Janginɛbugu la Sheikh Bayisu Tarawele ale ka ziyara kɛnɛ kan min labɛnna a denkɛ Umar Tarawele fɛ ani ka fara a balimaw kan an b'a ladeli duwawudon minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ ani saraka minnu bɔra ala k'a minɛ cɛkɔrɔba in ye an'u ka silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiebe tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tiebe tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tiebe